Ce flash vous est présenté par Technolabista et Acadie Informatique. ESG, École supérieure de gestion spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Bi juma septembre kalo kile bisaba samba flan an mugan fla actuel media la jebo ko malikono maliko kan ama foko bisimla ko donki baru kenega ambanga bi donki baru damne malla bi juma septembre kalo kile bisaba samba flan an mugan fla mali premier ministre Dr Choguel Kogala Mega tara akaso kalo fla temelin ko kenya sola Ameta Burkina kaw fe bi juma septembre kalo kile bisaba samba fla an mugan fla mugu ci kaw ciala Burkina fanga bulu daga yoro la yoro chama minena finitikila kaw fe inafo jabarani so sanga wakati ni kono chama cha fanga nyema poli hari sandago damiba ye la selike la selimuna abe wole bla jamana deun ma basiki ani kelea kono nana ani fana oku janto kuna foni kolo munu beteme bololo siraw fe Amita koli war kaw fe kalo fla yafa kele ama Alassane Dramane Ouattara fe lora bangbo kan nafolo segira ama munu ku minana na kabiri wakati muna akumbora fangala kabesa amba fla antani kelema Ameta yurisi kaw fe kanga bi donki baru kunche bi juma septembre kalo kile bisaba samba fla ani mugan fla yurisi jamana nyema ni o Vladimir Poutine ye la selike la seli mu sen fe akumala Ukraine marabulu nani mumena fara yurisi jamana kan aya fo fana ko ni marabulu nani jamana de umbeto yurisi ga marakono ni kuna fo ndama dole bi danski anga bi donki baru la amba fo akambe jen wakati ware Ce flash vous est présenté par Technolabista et Acadie Informatique. ESG, École supérieure de gestion spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Maliden cɛma ani maliden musoma an ka jamana ɲɛmɔgɔw ni o y'an ka camancɛ fanga tigilamɔgɔw ye n'an b'a fɔ ko transition faamaw o ye hakilina dɔ ta démocratie a bɛ se ka don ba la cogo min na k'a kɛ ɲɛnɛbɔ yɔrɔ kelen ye ni u y'o o kolo in tɔgɔ da ko EDGE article 3 de la loi électorale a bɛ ɲɛnɛbɔ maa minnu fɛ ni o ye EDGE ye k'a fɔ a bɛ na représenter maa minnu fɛ jamana kɔrɔ ani jamana kɔkan ale ni duguba kɔnɔ ani togodaw la ani bugudaw la ani kominiw la ani ambasadow la ani kɔnsilew la article 6 duguba kɔnɔ dugu kɔnɔ o bɛna maa minnu choisi o de ye maa 15 o mɔgɔ 15 mɔgɔ 8 o bɛ bɔ jamana marabagaw jamana fangabatigiw jamana tigibatigiw olu ka yɔrɔ maa 4 o bɛ bɔ an ka jamana politiki mɔgɔw yɔrɔ maa 7 o bɛ bɔ an ka société civile maaw yɔrɔ o bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o ye maa 15 ye Article 7, nouvelle loi électorale. Ni y'a lajɛ an ka région na an ka district de Bamako kɔnɔ na duguba kɔnɔ an ka cercle la an ka commune kɔnɔ EDGE bɛna diriger maa minnu fɛ o ye maa 7 ye o maa 7 la maa 4 o bɛ taa pouvoir public yɔrɔ maa 2 o bɛ taa parti politique yɔrɔ maa 1 o bɛ taa société civile yɔrɔ fɛn min ye an ka lasigidenw bɛ yɔrɔ min na n'an b'a fɔ ko ambassade ani consul olu bɛ yɔrɔ min na an b'a fɔ ko maa 5 de bɛ taa o yɔrɔw la jamana kɔkan o maa 5 minnu bɛ ta an b'a fɔ politiki mɔgɔw olu fɛnɛ ka maa 1 bɛ di o yɔrɔw la maa 2 o bɛ bɔ an ka société civile maaw olu yɔrɔ maa 2 dɔɔni o bɛ bɔ an ka jamana marabagaw olu yɔrɔ article 22 nouvelle loi électorale jumɛn yɛrɛ de ye kalafili ɲɛnabɔ tɔn kura EDGE ni ye k'o walawala k'o ɲɛfɔ o ka faamu mɔgɔ si tɛna bɔ kɔfɛ k'i bɛna hakilina dɔ di tari k'a fɔ k'i bɛna baara kɛcogo dɔ fɔ min tɛ ni maa ninnu cɛ la wa min tɛ nin kulu ninnu ka hakilina ye o kulu tɛ taa ka baara kɛ kalafili baara la ne maa min bɛ fɛ ka don kalafili la i bɛ taa sɛbɛn bila ni maaw de fɛ yen wa ka kalafili baara bɛɛ lajɛlen kɛ k'a organiser ka sɛbɛnw ta k'a lase a laseyɔrɔ la a bɛɛ bɛ kɛ ni maaw de ye wa ka tila tuguni ka jaabi
baaraw k'a fɛsɛfɛsɛ k'a bɔ k'a di jaabi kun fɔlɔ ani jaabi kun filanan ani jaabi laban mɔgɔ si tɛna baara kɛ ni ni maaw tɛ o fɛnɛ fɔlen don ni o de ye artikili 4nan ye k'a fɔ mɔgɔ si tɛna bɔ yɔrɔ wɛrɛ k'i bɛna hakilina dɔ ta n'i tɛ nin kulu in kɔnɔna la k'a yira tuguni kalafili bɛna kɛ ni minɛ minnu ye kalafili bɛna kɛ ni minisiriso min ka yamaruya ye kalafili bɛna kɛ ni formation minnu ye ani baara o baara ye o bɛna bɔ minisiriso min yɔrɔ ka se ka eji dɛmɛ a ka kalafili organiseli la o de ye ministère de l'administration territoriale et de la décentralisation. Article 5 de la nouvelle loi électorale kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ maliden cɛman ni maliden musoman k'i sen donna kalafili baara organiseli la o don n'o wagati i tɛ se k'a fɔ k'i b'a fɔ k'i bɛ baara kɛ tɔn dɔ ye tari k'a fɔ k'i bɛ baara kɛ i yɛrɛ ye tari k'a fɔ k'i bɛ baara kɛ i sagoya la o ye don ye a n'o ye wagati min couleur man ka ye mɔgɔ la i kan ka kɛ neutre de ye o ɲininen don fɛnɛ a ɲɛnabɔbaga bɛɛ lajɛlen